Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye mai kalo tile 8 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati seli sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kalo o kalo min yɛrɛ kɔni an ka direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ bɔ kalo o kalo ni ka ɲɛfɔli kɛ Mali jamana kɔnɔdenw jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni ka araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka DIRPA maaw olu bɔra ni k'u ka laadala tile yɛrɛ kɔni kɛ u ka nin don laadala tile yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 bin kan wale minnu kɛra ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma. Araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 décret présidentiel belebeleba 2 yɛrɛ kɔni taara an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni décret 2 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ na ni yɛlɛma dɔɔni yɛrɛ kɔni an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla o ko hukumu yɛrɛ de kɔni an bɛna an da se olu ma ni ka olu walawala ye. Araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ min y'an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye Colonel Assaba Jalo Ture ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni dange banna k'a ye kow kɔni bɛ ka caya an ka Mali jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni n'a ka kan malidenw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka bana in yɛrɛ kɔni si latunu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Halisa min yɛrɛ kɔni banbaci walejɛkulu Boko Haram maaw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ ka continuer u ka binkani walew fɛ ni ka ɲɛsin Tchad jamana yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la Tchad fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni banbaci walejɛkulu Boko Haram ka maaw ye k'olu kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Tchad ka fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Lac Tchad région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni ka o binkani wale ma to kɔlɔlɔ tɛ k'a kɔni sababuya la Tchad yɛrɛ kɔni ka fintigilaka min yɛrɛ kɔni sara k'o dɔgɔyalen ma 23 de. Tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger ka miniko ministre ale kɔni ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko san 2024 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Faransi ka groupe uranium ni olu yɛrɛ kɔni bɛ uranium bɔ yɛrɛ de kɔni kɛ Niger yɛrɛ kɔni ka uranium bɔ yɔrɔ dɔ la société dɔ la ni o ye Somaïr yɛrɛ kɔni ko san 2024 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka ni groupe uranium ye o tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka uranium bɔli yɛrɛ kɔni jɔ Somaïr yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni ko in yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de ye walasa ka se k'a jira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko ni olu groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni tɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Niger k'a tɛ se ka a ka uranium yɛrɛ kɔni bɔ ko nka min yɛrɛ kɔni Niger autorité maaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman sababu yɛrɛ kɔni k'o kɛra sababu ye ni groupe uranium maaw tun bɛ fɛ ka o fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni latigɛ fɛɛrɛ ma se ka ɲɛ sɔrɔ ka d'a kan halisa Somaïr yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer uranium bɔ yɛrɛ kɔni fɛ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jateminɛna caman kɔni y'a jira k'a fɔ k'a tɛna lamɛn min yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko bɛ sɔn ka tɛmɛ Sudan, Éthiopie ale ni Émirats arabes unis maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ye Sudan ye ale ka ambassadeur min yɛrɛ kɔni bɛ Éthiopie jamana kɔnɔna na a ye o kɔni wele ka bɔ jamana kofɔlen kɔnɔna na Sudan maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko kalo laban tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na drone minnu yɛrɛ kɔni filila force de soutien rapide maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni ka taa ɲɛsin Sudan yɛrɛ kɔni faaba ma ni o ye Khartoum yɛrɛ kɔni k'olu ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko ni drone nin yɛrɛ kɔni filila Éthiopie yɛrɛ kɔni aéroport dɔ yɛrɛ de kɔni na wa u bɛ ka Émirats arabes unis maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ accuser k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka force de soutien rapide maaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka walejugu kɛli la ni ka ɲɛsin Sudan jamana yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA maaw yɛrɛ kɔni kalo o kalo olu bɛ bɔ ni ka conférence de presse yɛrɛ kɔni kɛ walasa jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako bɛ lahalaya min na k'o da jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 min ye DIRPA maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni k'u ka laadala tile yɛrɛ kɔni kɛ ni conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛ DIRPA so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na DIRPA maaw ka ni conférence de presse yɛrɛ kɔni k'u ɲɛmɔgɔlen yɛrɛ kɔni k'u don commandant Djibirila
Jibirila Mayiga yɛrɛ de kɔni fɛ wa ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ k'u ka sanga ni lakanako gɛlɛya ni wagati na ka Mali jamana kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye opération minnu kɛ an ka jamana sanfɛla ale ni dugumana minnu na wagati laban na walasa ka se ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati k'a bɛna walawalali kɛ o ko in ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kulonkɛ na. Kɔmanda Jibirila Mayiga yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 banbaci walemaw ye binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin Bamako ale ni an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma ko binkani wale ninnu kun kɛ kun de ye ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔni an ka état yɛrɛ kɔni na ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni ni wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ u kun jukɔrɔmadonni yɛrɛ kɔni don maaw dɔw fɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ale ni jamana wɛrɛw fɛnɛ kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko banbaci walemaw yɛrɛ kɔni ka ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye véhicule kamikaze 2 yɛrɛ de kɔni utiliser ni o kɔni ye ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni ta ka fɛn pɛrɛta caman yɛrɛ kɔni bila a kɔnɔna na ko banbaci walema ni o 2 yɛrɛ de kɔni utiliser ko kelen o kɔni kɛra ni k'o ɲɛsin an ka lafasali ministre kɔrɔ ni o ye général d'armée Sadio Kamara kelen kɛra ni ka ɲɛsin u ka so ma ko filanan o kɔni kun kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa de ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye. Nka a kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka teliya yɛrɛ kɔni sababuya la k'u sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don véhicule kamikaze kelen yɛrɛ kɔni na ɲani o yɛrɛ kɔni kun ka pɛrɛn ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔ ko nka kelen o kɔni sera ka ɲɛ sɔrɔ k'a d'a kan o kɔni cira ni ka ɲɛsin an ka lafasali ministre ka so yɛrɛ kɔni ma. Kɔmanda Jibirila Mayiga yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛlen k'an ka Mali fintigilakaw m'u sigi ni ka ko yɛrɛ kɔni dɛ k'u cɛsiri banbaci walemaw yɛrɛ kɔni kama k'an ka Mali fintigilakaw ye jaabi min kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walemaw kama o kɛra sababu ye ni ka banbaci walema 100 ani kɔ boyan kɔ faga ko banbaci walemaw ka kɛlɛkɛminɛn dɔw tiɲɛni donna dɔw yɛrɛ kɔnɔ wa an ka Mali fintigilakaw sera ka caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni sɛzi ni opération ba ninnu sen fɛ. Kɔmanda yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye k'olu bɛ opération de surveillance yɛrɛ kɔnɔna jamana localité dɔw la ko wa ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye farapo kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana zone dɔw yɛrɛ kɔni ma ni o dɔw yɛrɛ kɔni na Kidali région yɛrɛ kɔni b'a la wa a b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ kun ɲuman sababuya yɛrɛ kɔni la ko min yɛrɛ kɔni ye Labɛzanga localité ni kɔni ye localité min bɛ Mali ale Niger frontière la ko nin yɔrɔ kofɔlen ni attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun binna banbaci walemaw tɛgɛ kɔnɔna na kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw sera ka u ka poste yɛrɛ kɔni minɛ banbaci walemaw la Labɛzanga localité kɔnɔna na. DIRPA maaw yɛrɛ kɔni ka nin conférence de presse yɛrɛ kɔni sen fɛ u bɛ sinsin a kan kosɛbɛ kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen yɛrɛ kɔni don an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni lakana na wa a y'a yira k'a fɔ k'alisa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw yɛrɛ kɔni lakanani donni ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko baara in bɛ ka continuer ko wa wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko camion citerne 850 ani kɔ boyan kɔ k'o bɛɛ lajɛlen de donna an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye. DIRPA maaw ka nin conférence de presse yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ wagati min na kɔmanda Jibirila Mayiga ale kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin fara ɲɔgɔn ma wa a bɛ kangari gɛlɛnmaba da kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don kunnafoni kolon carili ma ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw k'a fɔ k'u bɛ kiiri tigɛ u yɛrɛ ko man kan tɛ ka kɛ ko n'an kɔni bisigara maaw ma yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko banbaci walema yɛrɛ kɔni don ko walima k'u ka complice yɛrɛ kɔni don k'an kana n'a fɔ k'an bɛ kiiri tigɛ an yɛrɛ k'an ka o maa kofɔlen minɛ an ka taa di an ka fintigilakaw ma walima an ka wele bila an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma wa a bɛ tila ka kangari gɛlɛnmaba da kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko min yɛrɛ kɔni ye image sensible walima banbaci walima ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni carili ye k'an k'an yɛrɛ minɛ o maa mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye DIRPA maaw yɛrɛ kɔni u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko n'an bisigara maaw ma yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la k'an ka o yɛrɛ kɔni signaler DIRPA maaw ka centre d'appel yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o ye dɛmɛso yɛrɛ kɔni ye. Araba tɛmɛnen bɛ kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye bolonɔ bila décret-ba 2 yɛrɛ kɔnɔ décret-ba 2 min yɛrɛ kɔnɔna na ni yɛlɛma dɔɔni an ka jamana lafasali ministère yɛrɛ kɔni kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye bolonɔ bila ni décret-ba 2 min yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yira la k'a fɔ ko décret fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye général de brigade Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye ale bɛ dɔ fara ni ka garadi yɛrɛ kɔni ka k'a sana yɛlɛ ni k'a bila fo général de division yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la min yɛrɛ kɔni ye général de division Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ale bɔra an ka garde nationale maaw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la wa a yɛlɛ k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmaa ka décret 2nan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a y'i bolonɔ bila min sɛbɛn na k'a bɛ général de division Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni sugandi ni k'o kɛ an ka Mali chef d'état major général des armées yɛrɛ kɔni ye général de division Élysée Jean
Jean Daw yɛrɛ kɔni ale bɛ bila général de division Umar Jara yɛrɛ de kɔnɔna na ne ni maa ko fɔlen de kun ye an ka Mali chef d'état-major général des armées kabini san 2020 septembre kalo tile fɔlɔ ni décision kura min yɛrɛ kɔntara ne ka bɔ an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o ye étape kura yɛrɛ kɔni fɛnɛ an ka jamana lafasali ko yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni kun ye an ka chef d'état-major général des armées ni o kun ye général de division Umar Jara ale kɔni sugandira ne ka kɛ ministre délégué auprès du ministre de la défense yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni ye général de division Élisée Jean Daw yɛrɛ kɔni ale bɛ bila général de division Umar yɛrɛ kɔni nɔ la ne ka kɛ an ka Mali chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ni wagati in na. Araba tɛmɛnen bɛ kalo tile 6 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o conseil des ministres yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialou Touré yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ne ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni dengi kɛ ko bɛ ka cɛn an ka Mali jamana kɔnɔna na conseil des ministres kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialou Touré yɛrɛ kɔni ale a ka rapport yɛrɛ kɔni cari rapport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni dɔgɔkun tɛmɛnen dengi ka yɛrɛ kɔntan ne k'a lajɛ ne ka dɔgɔkun in t'a lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan dengi kan min yɛrɛ kɔni yira ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'o cayara ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta ye kosɛbɛ ka sanga ni situation in yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'an kan ka mesure de sécurité minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka an n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni kisi ni bana kofɔlen sɔrɔli ma k'a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ an ko mesure min yɛrɛ kɔni respecté o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min ye an ka kɛnɛyako ministre yɛrɛ kɔni ni o ye colonel Assane Badialou Touré ale bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma k'an bɛ se ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se k'an yɛrɛ lakana ni fɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma k'an k'olu kɛ ko jamana kɔnɔdenw kan ka sanuya minnu kɛ u sigidaw yɛrɛ kɔnɔna ale ni an kan ka sanuya baara minnu kɛ tile kurukara kɔnɔna na k'a laɲini don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an k'o kɛ walasa an ka se ka bana in yɛrɛ kɔni bali ka cari halisa an ka Mali jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko n'an farala ɲɔgɔn kan de ko min yɛrɛ kɔni ni bana kofɔli k'a bɛ si latunu ka bɔ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw o kɔnɔna na an bɛ taa Tchad jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Tchad jamana ye halisa ale kɔni ma lafiya babaci wale ma ka binkani wale yɛrɛ kɔni bolo ka d'a ka don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Tchad ka fintigilakaw ye olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni k'olu taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Tchad ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni ma lac Tchad region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale jɛkulu Boko Haram maaw ka o binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Tchad ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni sara k'o dɔgɔyalen ma mɔgɔ ani saba ye a kɔni yirala k'a fɔ ko nin y'a wagati caman yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw ye olu kɔni kun kɛmɛ ne ka lac Tchad region yɛrɛ kɔni menacé a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni k'olu baselen don Nigeria jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wa ni banbaci wale jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni donnen don ni binkani wale kɛlen ka ɲɛsin Nigeria kɛrɛfɛ jamana caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni ma Tchad ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 san 2026 sufɛla yɛrɛ de kɔni fɛ Barka Tolorum ili yɛrɛ kɔni yɔrɔ la Tchad ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka fintigilaka maa 23 fagali yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ni ataki yɛrɛ kɔni sen fɛ ko Tchad fintigilaka maa 26 bonya kɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛnɛ joginna ataki yɛrɛ kɔni kɔnɔna na message ya min yɛrɛ kɔni carila Facebook yɛrɛ kɔni sanfɛ min yɛrɛ kɔni ye Tchad jamana ɲɛmaa ye ni o ye Mahamat Idriss Déby Itno ye ale kɔni bɛ a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin du ma minnu yɛrɛ kɔni ka maa ni tora na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw minnu yɛrɛ kɔni ni tora nin na a bɛ a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin olu ka denbayaw de ma a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni k'olu b'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni caya ni ka ɲɛsin Tchad yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw ma lac Tchad region kɔnɔna na wa san 2024 octobre kalo wagati la banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Tchad ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o binkani wale yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ ka d'a kan binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Tchad ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni sara o bɛ maa 40 kɔ boyanko yɛrɛ kɔni bɔ wa kɔni yirala k'a fɔ ko kalo laban yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni k'olu ka binkani wale yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ Tchad jamana kɔnɔna na ko o binkani wale in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma dɔw la banbaci wale maa ninnu o bɛ maa dɔw minɛ ni ka taa n'u ye wa kuma dɔw yɛrɛ kɔni na o bɛ binkani wale in yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Tchad fintigilakaw ka dagasigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ma i yɛrɛ kɔni Mahamat Idriss Déby Itno ni ale de Tchad jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ka
kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka nin message yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'alisa min yɛrɛ kɔni Tchad jamana ye k'a bɛ continuer ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ a seko n'a damayira la fo ka taa fɔ Banbaci walima o bɛ ka menace min yɛrɛ kɔni sigi Tchad jamana kɔnɔna na fo ka taa fɔ o menace yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ yen nɔ ni Banbaci walima nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara ko Tchad yɛrɛ kɔni tɛ sɛgɛn kɛlɛ yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Tchad jamana yɛrɛ kɔni a bɛ n'a fɔ Banbaci wale cɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka olu ta cible kura de ka d'a kan wagati laban na a yirala k'a fɔ k'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni bɛ ka caya ne ka ɲɛsin Tchad ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma Lac Tchad region kɔnɔna na. Ne yɛrɛ kɔni Niger ka miniko minisiri yɛrɛ kɔni dɔw tɛmɛnenw na ale kɔni bɔra ne k'a yira k'a fɔ ko san 2024 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Faransi ka groupe uranium ye n'olu yɛrɛ kɔni bɛ uranium bɔ yɛrɛ kɔni kɛ Niger ka jamana yɛrɛ dɔ la ni o société yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Somayer yɛrɛ kɔni ko san 2024 kɔnɔna na ko ni Mali yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka uranium bɔli yɛrɛ kɔni jɔ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u ka nin ko in yɛrɛ kɔni k'u kɛ kun de ye u tun bɛ fɛ ka yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko ni olu groupe uranium yɛrɛ kɔni tɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Niger k'a tɛ se ka uranium yɛrɛ kɔni bɔ ko nka ko Niger jamana kɔnɔ don ale Niger autorité ma ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman sababuya yɛrɛ kɔni na ko groupe uranium yɛrɛ kɔni ka o baara yɛrɛ kɔni ma se ka sabati ka d'a kan hali u talen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Niger ale bɛ ka continuer ne ka uranium yɛrɛ kɔni bɔ Niger ka miniko minisiri ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dénoncer yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye groupe uranium yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni harceler kiriko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni procès caman yɛrɛ kɔni bilalen jamana in kunkɔrɔ commissaire colonel Abarchi Ousmane ni ale yɛrɛ de kɔni Niger ka miniko minisiri ye ale kɔni laseli in kɛ tɛnɛn tɛmɛnen nin bɛ kalo tile 4 san 2026 n'a ka laseli in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko san 2024 kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Faransi ka groupe uranium ye k'u kɔni tun ye fɛɛrɛ latigɛ ka essayer k'u kɔni bɛna na uranium bɔli yɛrɛ kɔni jɔ Niger jamana kɔnɔna na société Somayer yɛrɛ kɔnɔna na ko ka groupe uranium tun bɛ ka nin kɛ kun kelen dɔrɔn de la o tun bɛ fɛ ka yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko n'olu groupe uranium yɛrɛ kɔni tɛ ko min ye Niger ye k'a tɛ se k'a ka uranium bɔ ko nka min yɛrɛ kɔni olu Niger autorité maaw ye olu fana y'a yira groupe uranium la k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ groupe uranium yɛrɛ kɔni tɛ k'olu bɛ se ka u ka uranium yɛrɛ kɔni bɔ u ka jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni Niger ka uranium yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ka société yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni Niger ka miniko minisiri yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Somayer baarakɛlaw ye ni o dɔw yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔdenw ye k'olu ye baara yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ se ka u ka uranium bɔ a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Niger ka code minier yɛrɛ kɔni k'o de olu yɛrɛ kɔni kisi ko dɔw ma a ka kɔrɔfɔ la ko Niger code minier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a sariya yɛrɛ kɔni sigilen don k'a fɔ ko société minière fɛn fɛn bɛ Niger jamana kɔnɔna na n'i bɛ fɛ ka i ka baara yɛrɛ kɔni jɔ ko diyagoya yɛrɛ de kɔni don i bɛ o yamaruya di Niger yɛrɛ kɔni ka miniko minisiri yɛrɛ kɔni fɛ ko sariya yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka olu yɛrɛ kɔni kisi ka d'a kan Niger gouvernement yɛrɛ kɔni y'i sinsin o sariya yɛrɛ de kɔni kan ni k'i ba groupe uranium yɛrɛ kɔni ka baara jɔliko yɛrɛ kɔni ma n'u kun ye o laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ san 2024 juin kalo wagati yɛrɛ de kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko groupe uranium yɛrɛ kɔni na olu ka baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ko maa dɔw ye o baarakɛla nin yɛrɛ kɔni menacer walasa k'u wajibiya u ka baara in yɛrɛ kɔni bila minisiri yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a bɛ révélation ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲani san 2023 juillet kalo tile 26 yɛrɛ kɔni cɛ ko min yɛrɛ kɔni kun ye Somayer maaw yɛrɛ kɔni o kun ye uranium stock dɔ yɛrɛ kɔni sigi Faransi jamana kɔnɔna na ni o uranium stock in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na uranium tonne 793 de kun bɛ yen nɔ ko uranium min kun maralen yɛrɛ kɔni kun don Faransi jamana kɔnɔna na o kun mara kun de ye walasa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Niger ka site minier dɔ ye ni o ye Kominaki yɛrɛ kɔni ni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na dugu jukɔrɔ nafamafɛnw kun bɛ bɔ yen nɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun tiɲɛnen don k'olu kun kɛ mɛ ni ka nin uranium yɛrɛ kɔni mara Faransi o uranium yɛrɛ kɔni kun kan ka feere de ni k'o wari yɛrɛ kɔni kɛ ka site kofɔlen yɛrɛ kɔni labɛn a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Général Abdourahmane Tiani ni o de ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'o kɔni ye ordre yɛrɛ kɔni di Somayer maaw ma k'u ka o stock in yɛrɛ kɔni feere k'o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na san 2023 juillet kalo ni san 2024 laban wagati yɛrɛ kɔni
kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni ni uranium stocking yɛrɛ kɔni ko o feerela Somayer maaw fɛ. Wa Niger maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u bɛ groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni ɲɛki kosɛbɛ ka d'a kan ko groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka taa CFA wari miliyari 125 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mara Faransi jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ ko wari yɛrɛ kɔni kan ka ta ni ka o yɛrɛ kɔni kɛ ka Cominac site minier yɛrɛ de kɔni dilan ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ olu bɛna taa kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa min yɛrɛ kɔni groupe uranium maaw ye u ka olu ka nin wari yɛrɛ kɔni d'u ma walasa site in ka se ka dilan. Minisiri yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna bɛ groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni accusé k'u bɛ ka procès yɛrɛ kɔni caya Niger État yɛrɛ kɔni yɔrɔ la. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko affaire caman yɛrɛ de kɔni bɛ Niger tribunal hali ni diɲɛ tribunal wɛrɛw yɛrɛ kɔni na olu ni groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni groupe uranium maaw ye o bɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dabɔ a kama de u bɛ ka Niger yɛrɛ kɔni harceler kiriko ta fanfɛla la. Wagati laban nin yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni groupe uranium maaw ye olu tun bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u pɛrɛnnen don ni ka négociation kɛ u ni Niger autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa min yɛrɛ kɔni olu groupe uranium maaw ye u ka dɔ bɔ u ka plainte nin yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Niger ka ko ministre ale y'a yira k'a fɔ k'olu mu hakilina yɛrɛ kɔni falen nin ko in yɛrɛ kɔni na ko uranium maaw yɛrɛ kɔni nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'u ma gɛrɛ Niger autorité maaw la ni k'a f'u ɲɛna officiellement ko yɛrɛ de kɔni na ko groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka maaw la ɲɛnajɛ de ka d'a kan ni u ye nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ n'u ma gɛrɛ olu Niger autorité maaw la walasa u ka se ka sigi ka fɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko in bɛɛ lajɛlen ye fu ye o de la olu kɔni tɛ ka wa kuma yɛrɛ kɔni don ba la a bɛ tila ka groupe uranium maaw yɛrɛ kɔni accusé ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni groupe uranium maaw ye k'olu ye rébellion caman yɛrɛ kɔni financé Niger jamana kɔnɔna na ko wa uranium maaw yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔni na fanga caman fɛnɛ dafirila Niger jamana kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni ma bali olu Niger la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni groupe uranium yɛrɛ kɔni bɔdugu ye ni o ye Faransi yɛrɛ kɔni o ye jamana ye min yɛrɛ kɔni tɛ Niger fɛ ni Niger juguya yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔ ko groupe uranium yɛrɛ kɔni ye jamana min ta ye ni o ye Faransi yɛrɛ kɔni ko o yi si bɛɛ yɛrɛ kɔni kɛ nin ko fɔlen yɛrɛ kɔni na san caman kuntagala kɔnɔna na ko kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa ko jamana in tɛ ka se k'a faamu k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni yɛlɛmala ko yɛrɛ de kɔni na halisa a bɛ ka continuer ka juguya ta ni ka Niger jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di a hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma